yirala k'a fɔ ko dankariwale kɛra k'a ɲɛsin dugu min n'an b'a wele ko Ŋɔni Habɛrɛ, n'o bɛ Timineri komin na, Bajangara marabolo kɔnɔna na. Dɔgɔkun tɛmɛnen na, bɔlɔlɔw sanfɛ, a kuma kɔni carila k'a yira k'a fɔ ko dankariwale kɛra k'a ɲɛsin Ŋɔni Habɛrɛ dugu ma, o mun taara kɛ sababu ye ka maa 53 bɔɲɔgɔnko ni ka olu bɔnɛ u ni na. Nin kuma in kɔni sɛgɛsɛgɛli ka gɛlɛn kosɛbɛ, baw n'i y'a jateminɛ, Timineri komini bɛɛ lajɛlen nɛgɛjuru siraw tiɲɛnen don a bɛ san 2 bɔɲɔgɔnko bɔ dankariwale tigilamaw fɛ. Nka an ye seere dɔw sɔrɔ mun y'a sɛbɛntiya ko nin dankariwale in kɛra ka olu to yen, wa u sentɛgɛ de y'u kisi. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan, u sigilen bɛ Jaba ale ni Daga Sofara mara kɔnɔna na. Wa u y'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko maa dɔw taara sigi Mɔpti ale ni Seware. Ɲininkali tɔ min bɛ yen, yala jɔn de ye nin dankariwale in kɛ k'a ɲɛsin Ngɔni dugu ma? Mali finitigilakaw kɔni ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko olu na sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka nin ko in jɛya. Hali sisan, lakanako bunnakuw kan Bajangara marabolo kɔnɔna na, Mali finitigilakaw ka kunnafoniso min bɛ yen n'an b'a wele ko DIRPA, ale kɔni ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilakaw ye tɛgɛ da cɛ min n'an b'a wele ko Elhaji Jakite, ni caman b'a wele ko Abu Anas. A yirala k'a fɔ k'ale de ye Katiba Masina ɲɛmɔgɔ ye Bajangara ale ni Sofara mara la. A yirala fana tuguni k'a fɔ k'a kɛra sababu ye ka dankariwalew kɛ k'a ɲɛsin dugu caman ma Bajangara ale ni Bankasi marabolo kɔnɔna na. Tijani Wedarawogo, VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.